Oui. Tu vois, moi, nana. Ouais, nana. Muna. Muna nana. Muna shi. Oui. Aja nana sama muna ka bo Dubai. Ah, mais ngache, era nana. Nana sama era de la. Aja daerah ma ngache era be sama bele ko bo. Oui. Na se unga. Bo ngache ko ma fo telephone na ko. Oh. Ni mo ko nana bo. Anga mo ko do am mo do na ko. Jina shi ko. Parce que anta la gama mo mo do kiri voilà, on est venu à toute la voiture. Donc, sur une fois, on a sorti d'Oket. Ok, faut partir. Lieu de mon bien, on t'a reçu pas de problème. C'est naturel, est-ce que vous qui sera Somalia? Non. À Sobagam. Naturel, il y a fini à tout comme là, tout le monde blanc quoi. Ali Oudou, ni Kokuran Dayno. Bien sûr. Mais naturel, Mouna n'a rien fait, il y a le bel de l'effluve Koka. Il n'a faut pas qu'il fasse la guitare et les morceaux de mandiga. L'intérieur va calmer ça. Vous n'avez préféré. Si vous n'en avez pas tout le blario. Mais naturel, monsieur Bête, monsieur. Non, vous n'avez préféré l'intérieur. Non, mais naturel, un gros bête, ça. Mouna n'a pas un nouveau plan aussi, c'est qu'il y a un caba. Ou tout est sorti. Ou partir à mon collaborateur. Il s'est mis à Chama Blada. Mais pas de bien, on a tiré la bonne naturel. Naturel, il n'a pas fait un film à tout le monde. Il n'est pas parmi eux. Pas de l'intérieur. Atanya patronga Gufimani. Gufimani jume. Esa buinsa Fimani ati ladi. Oh. Yere wado. Wado. No ngacha dinin ko benetoro. Apela lati. Teme ngacha opaga no ko. Ngacha kana nyina nga fanje mwa patronga gudi. Intérieur warti point. Bon, adan warko kono ma alhamdulillah ti problème yi mais ngacha patronga yoro fana choka gelene. Intérieur abengina bon. Ngache gotia abingina bo non fena ba do ngoni ngache mu ma do ngoni afo nga juye na ngache nga ba joro fa ko non tere o tu pe la dite no abingina bo be dite non ngache no kala cho be nchi turu Amna tigisi ya kancho. Mana ya la nema fe ngole la di la solution. Oh, Allah. Karamo ke mbe ya. Ta sal ki ketan. Après. Tiga mo boshi ko. Ala. Kan yela na mere koti. Asika to te woni waso dala ba biala andala tin to kesete jabala. Salfo yere silale ka so ni taro ni waso ko ni miyo. Ha? Abene ni toro chuko mi na di toro chuko mala de ba. Ko ha? Mira. Wallahi na man tege sigi zena cheku ha? Billahi ngaka waso ko yere de bene toro ba. Ibaro waso yere de be digine na. Yor mi yere ko ni toro san. Ibaro na temena ngane bina miya. Nan tare ya karamo ke fi. Na sora ba do yere. Aka zena kite ka ko ne ta bene zena asne yake tumere. Yaro ni waso banchi yangu ye mueta. Abitanta mais n'ala sona na bora ni salfu ko kalama voilà o do abe gonta ni prene droit afonye pere la fa fi pere ne no yere ni ha me baroge ko waso banchi fara ne te la mission la ni ka logo cheka o to la o ko be chugore logo ala sa kana presene masa ai ne presene parce que kana presene masa ko be kana
Ladi ni bɛ na so kɔnɔ b'a dɔn i b'a dɔn ne bɛna don so kɔnɔ sa ne ja tigɛ ne ka ni lobo ɲɛ dara ne ka dɔrɔn i b'a fɔ ko taa wulila n b'a fɛ de ka kungo bila lobo da la kungo bɛ lobo ɲɛna kungo kɛra fosi dun tɛ lobo ɲɛna ne kɔ f'a ka mɛn k'a cɛ sunun tigɛ wa ne tɛ muso k'a cɛ sun wallahi o to masa depuis bi tɛ ne y'a kɛ n'i b'o to ne ma n'a cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o don na sa a ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye o don na sa i b'o fɔ n ɲɛna Ladi an b'o baro kɛ n bɛ taa so fɔ k'an mɛn awɔ k'an an bɛ ɲɔgɔn ni telefɔni awɔ n'ala sɔnna ko n b'i kɔrɔmuso fo a b'a mɛn ni wari b'i kun kaban kɔni dala ka fɔ affaire na bɛ ɲɛnabɔ non mais n ka cɛ kana ɲinɛ k'a fɔ ko a ne ka patron de bɛ ɲɔgɔn bolo wari min bɛ ne ka patron hali o jaga ta jaga tɛ ne kun surtout maa cɛ mɔgɔ min b'i sara kalo la n terikɛ o ye tiɲɛ ye wari b'a kun ni i ye mais an bɛ kuma n'a ye de telle façon que a bɛ sɔn an fana na quoi ah non n ka cɛ vraiment ko in kɔni bɛ k'an kunkolo dimi kosɛbɛ dɛ non terikɛ a bɛ ɲɛnabɔ sa e ko ten a bɛ ɲɛnabɔ e ko ten awɔ n ka cɛ fo ba tɛ yen vraiment ni nin kɔni sera ka woloma a bɛ diya n ye trop a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ diya n ye trop awɔ komi ci dɔ bɛ n bolo bon et puis premier ma fɔlɔ non taa ci dɔ la après n bɛna bɛn premier ma quoi fo ba tɛ yen an bɛ baro kɛ problème m'a bila i kunna su in na an bɛ bɔ dɛ non e n ka cɛ o ko bannen sa n ka cɛ voilà an bɛ ɲɔgɔn bolo ala sɔnna donc n ka cɛ à tout de suite à tout de suite ouais bon on est ensemble ah non terikɛ cɛ jija nin ka ɲɛnabɔ dɛ non terikɛ a bɛ ɲɛnabɔ vraiment n ka cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo ouais allez au revoir ah non n ka cɛ ni terikɛ sera ka nin ko ɲɛnabɔ vraiment nin bɛ diya n ye trop walahi n ka cɛ fo ba tɛ yen ala ka bon action Mira, itanga war fale bitigi la kana o sira sagita la. sagita fana ko b'a dɔ de O ɲɔgɔn ko ba tɛ o sira kɛ ka marqué sigi yɛrɛ la. n'o ka sɔrɔ ka tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan dɛ Ne yɛrɛ dabaliya banna sɔrɔ. A fɔ e kun taara ko wɛrɛ de la sinon i ma taa ne ka ci la. Ka kasa tɛmɛ kɔnɔmɔgɔw kan wa? I ye min kɛ n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna. n taara i ka ci la n taara i ka ci la ko ci ma se maquillage da ma o tɔrɔ e ye ne ci wagati min e ma ne ɲɛda yan ne tun bɛ dugu kɔnɔna de kan e ye ne ci o y'a sɔrɔ ne labɛnnen don ka kɔ ne tun bɛ ka taa n ka ci la i fana y'i ka ci don n ka ci kɔ n b'i sɔsɔ n taara i ka ci kɛ ka n ta fana ɲɛnabɔ n fɛ o tɔ la ne ni parili man kan ka bɔ dɛ Mais ni ne kun b'a fɔ k'e kun bɛ ka taga ci wɛrɛ la. Wallahi Mira ne kun tɛna n ka ci don i ka ci sɛbɛlama kɔnɔ parce que ne ta ye mana ko de o tɛ yan. N y'a faamuya e ka ne ka ci di yan nɔ i ka taa i cɛ nalen don o bɛ k'i wele a bɛ k'i ɲininka n ko n ye ci bitigi la ne yɛrɛ kun siranna i m'a ye n ye téléphone ta n ko n bɛna taa bitigitigi wele o y'a sɔrɔ n bɛ yen nɔ. ne cɛ tɛ e de Cogo di? Awɔ ne cɛ tɛ e cɛ ye yan. ayi ni ne cɛ labɔ Naamu. i b'a dɔn ni ne cɛ tun ye e cɛ ye aw bɛ ka min kɛ ne la yɔrɔ du kɔnɔ o ti kɛ Awɔ an ye mun k'e la mun man ka kɛ? wa n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna i b'i tulo dayɛlɛ N tulo b'a la. i bɛ n lamɛn kosɛbɛ Awɔ grand frère tulo b'i la. n bɛ ka balimaya tiɲɛ de f'i ɲɛna komi kungo t'e da la fo ne mais i k'i sigi a tɛ i bɛ kungo sɔrɔ min ni kelen e b'i kun bɔ ne N ye ala mɛn min mɛn o ma i bɛna n faga de sa wa? o dɔ la ko ne de ye sigi kelen de E ko ko kungo dɛ ou bien i bɛna n datugu? ayi parce que i lafiyalen don i ka so si t'i la o de kama o bɛ k'i bila i balimamuso de la i fɛ n'o tɛ ni kɔnkanasi mɔgɔ yɛrɛ b'i lagɛ min ni ne tɛ kelen walayi i bɛ ne gɛrɛ i la komi bi e lafiyalen mais ni ala sɔnna ma don dɔ ma i ka ja don dɔ i ka so a mɛ o mɛ bɛ i ka du kɔnɔ an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuma la min de f'i ɲɛna donc n'ala sɔnna ne bɛ bɔ i ka du kɔnɔ don n'a nataw la wa a tɛ jɛ ka Mira e yɛrɛ fɛnɛ k'i si kɛ yan nɔ du in kɔnɔ yan
o fana tɛ ne yɛrɛ ka kunna wolo ye man ne yɛrɛ awɔ i b'i kɔngarasi mɔgɔ sɔrɔ min ne tɛ kɔngarasi kɛ ne ye ne bɛ kɔngarasi kɛ ne ye mun na n sinji i tɛ tiɲɛ fɔ ye fɛ n bɛ fɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ne la e sara bɛ ala bolo walayi i ma ma hali don ne ye nin fɔ mama ye n k'a k'i to yen nɔ parce que an tɛna ɲala a ma sɔn a tɛ nin ye yan. Oui, rentrez. Baby. Oui. Quand il m'aime. Ça va? Ça va. Tout. Donne. En place. Merci. À tout. Oui, ça va, ça va. Et toi? Reste là où Ah, ça. Ok. Bien reposé. Effectivement, bien reposé. Si le mélange là, on téléphone à ton lit. Là, il va y avoir un ménage à couture. Vraiment? Il te sera rappelé, il fallait le garantir. Accent. Ok, il faut boiter bébé. Ok. J'ai bon bon nom pour son année. C'est vrai ça. Voilà. Non, on parle de l'eau pour elle est au calme. Il va on est mon calme de tout là. Ah, on peut dire. Quand tout. Tu n'as qu'à l'endroit. Il est venu te regarder. So on est tout pour nous. Ah ouais, madame. Il va bon, ay ti do kuma ro fo ina so. Non, kuma i ko ya ka gelen ina fo aka no kwa. Ah, bébé tu as un le da folo. On peut le dire. Aka gelen na fo aka no ko. Ka bara woro la. Godo de dia nya bora wodi fa. Mais on dirait Boui n'a pas patron de nous. Boui allez ka patron de nous fait. Action. Bébé Boui to koda. Boui to ko ladi. Est-ce que na bi no nga? Ladi. Mais bébé Ladi c'est ma copine. Ladi donc. Non, bi no nga quoi. Il m'a tellement. Ya wala shi bi na to no. Akadi terga itu. Ah. Na bébé. Avec patron. Pas muso. Elle avait joué la journée. Akara feli. Mais c'est que Ladi n'a son. Bébé Ladi m'a voir ko journée. Ah, tu vas pas continuer terga boulot de. Ah, Ladi dun flane ni wati bolo ko ni. Ka tugi ko kan ro Ladi to kede. Ah, Ladi me tugi jogo na tari gama. ah. Mais on m'a fait la Ladi, on sait jamais. Ok. Ouais. Suma kada itu même. Ah, oui. Oui. On m'a fait. Bija itu. D'accord. Et puis dans le la ko en kono. Et il y avait une annonce. Parce que mais quand dans ma. Avec une annonce. On a bara bija itu. Avec une Oui. Comment ça va? bébé me faire de l'anti. Ça va pas. Avec tes ça. Sur la main ina turu. C'est à ça pour le l'anti. Na bi no ba. Ok. Oui. Yeah.